Kali jaabi la jamana in wagati bɛɛ n b'a fɔ n ko hakilima diinatigi i kan ka jɔrɔ ko minnu bɛ jamana kɔnɔ i kan ka siran i ka jɔrɔ ko denmisɛnnin dɔ de bɔra tuguni n m'a dɔn ko kunu dumasinba ka ala nani réseaux sociaux kan ka ala nani ka ciden nani ka alikaba nani ka kurana nani ka kurana don a sen kɔrɔ ka jo jɔ a kan ko ni kurana bɛ se fɛn na ka fɛn kɛ ale la inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna nin fana kɛra mali dɛ don o don ko kura jamana kɔnɔ don o don ko kura jamana kɔnɔ silamɛw tɛ sagi sa mais san'an ka kuma cɛ in ka fɛn wɛrɛ tɛ o silamɛ n y'a fɔ aw ye aw ko kɛmɛ kɛmɛ ko aw ye 95 ye ɲaadɔ tɛ foyi la ɲaadɔ tɛ kɛ foyi la n'aw ka ala tɛ ɲaadɔn tɛ kɛ foyi la jamana kɔnɔ n'aw ka cidenw tɛ ɲaadɔ tɛ kɛ foyi la ala kɔnɔ eh, jamana kɔnɔ n'aw ka alikabaw tɛ n'aw ka kuranaw tɛ wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum masiba masiba y'aw sɔrɔ aw yɛrɛ silama bolola baara an yɛrɛ ka masiba de b'an kan koyi o de y'a to ala ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasata ala ko a ye siran fitina ye dɛ a ye siran fitina ye parce que ni fitina kun bɔra n'a ma wuli k'a kunbɛn k'a bali ala ko n'a balawu jiginna don o don minnu ye fitina in kɛ balawu tɛ da olu la jamana silama ni minnu b'u danbe ka taa sunna ma a bɛ sigili min kɛ ka musirikiw filɛ musirikiya bɛ diina kɔnɔ a bɛ sigi k'o lajɛ an n'o tigiw bɛ dɛn ka bɔ la a bɛ sigili min kɛ ka bidiya mɔgɔw lajɛ bidiya bɛ ɲaga jamana kɔnɔ su ni tile an n'o bɛ dɔn ka bɔ la ko fɛn kana fɔ olu ye an ka da de ɲɔgɔn na ninnu bɛna bɔ a la kɛ aw m'a fɔ an ka da de ɲɔgɔn na n'a ko an ka da de ɲɔgɔn na an kana silamɛ dama kana ɲɔgɔn gosi an kana ninnu bɛna bɔ a la kɛ aw masiba masiba b'an kan fɛn an kana aw yɛrɛ yɔrɔ dɛ an yɛrɛ de don ni silamɛw b'a fɛ n'an b'a fɛ ɲaadɔ ka bɔ an na ɲaadɔ ka bɔ an ka ala la ɲaadɔ ka bɔ an ka ciden na ɲaadɔ ka bɔ an ka kuranɛ n'an ka alikaba la an yɛrɛ de bɛ sagi ka taa ala ma fɔlɔ a ye ala ka diinɛ ta tiɲɛ ma dɛ sinon hali bi ko ko wɛrɛw bɛ na o ni nin diinɛ n'a ma ta ɲɛ ma a tɛ lafiya koyi n'aw ko de an ka da de ɲɔgɔn na n'an se ka lafiya a tɛ lafiya o ala bɛ na ni ko dɔ de jagoya bɛ wuli a t'aw sago la o de ye nin ko sugu ye silamɛw a ye sagi ka taa ala de ma ala kelen pewu ka bato jamana kɔnɔ a ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma a ka mɔgɔw gɛn ka bɔ siriku ma a ye mɔgɔw wele ka taa sunna ma a ye mɔgɔw gɛn ka bɔ bidiya ma ni o kɛra ala yɛrɛ de ka dɛmɛ b'aw nɔfɛ mais n'aw sigira ka bolo fara ɲɔgɔn kan ten ka musirikuw lajɛ u bɛ fulankafoya la ka bidiyamɔgɔw lajɛ u bɛ bidiya la an ala nanibagaw tɛna bɔ de n ko aw de ko an ka da da ɲɔgɔn na ni ala nanina fana y'o mɛn aw la ko an ka da da ɲɔgɔn na an kana ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ an kana ɲɔgɔn lagosi ale fana b'a ka ala nani kɛ parce que o de b'ale fana ka diina la ale fana ta ye o de donc ala k'an kisi u ka tɔɔrɔ ma jamana an ka sagi an yɛrɛ ka masiba de b'an kan dɛ jahara al fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'una ala ko tiɲɛli bange bajiw la tiɲɛli bangera dugukolo kɔkanna na hadamadenw ka bolola baara junubu sababu la ala ko ni ye nin kɛ de liyuziqahum ba'da alladhi amilu pour k'u lanɛnɛ u ka baara jugu dɔ la la'allahum yarji'una dɔ la u na sagi ninnu ye wajuli de ma koyi taasibila de filɛ nin ye ni ala bɛ taasibila an ala taasi pour an ka sagi koyi hari bi an ka sagi koyi mali silamɛ hari bi an ka sagi dɛ falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatan aw yusibahum azabu alim ala y'o de fɔ a ko mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi dɛ minnu n'aw b'a kɛ ka ala sɔsɔ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ masiba kana aw sɔrɔ fitina kana aw sɔrɔ U bɛ lajaba kanu sɔrɔ, lajaba min diminalen don. Fitina ye mun ye? Ahmada bun Hanbali ko, a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma Ala ciden sɔsɔli dabila, Ala bɛ kafira ni munafɛkɛ de bili dusukun kɔnɔ. O de tɛ ninnu ye. Falyahzari allazina yughalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum ajabu alim. A ye sagi silamɛw, a ye saga ko hari bi Mali silamɛw, a ye hakili sɔrɔ. Ninnu bɛɛ ye de ka taasi de d'a ma, ka wajuli de d'a ma, an ka sagi ka taa Ala ma. N'o bɔra yen, minnu ye nin ko sugu kɛ, alhamdulillah, silamɛw kumana kan, faamaw fana b'u ta la, masalaha t'a la. Silamɛw y'a fɔ ka jɛya, dɔnnikɛbaga bɛ bɛnnen b'a kan ni mɔgɔ sugu a kan ka faga de, jagoya a kan ka faga de. Dɔnnikɛbaga ma ɲɔgɔn sɔsɔ ni fagali la. O mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye kuranɛ de nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden de nani, dɔnnikɛbaga bɛɛ bolo i bɛ faga de. Kafiri don ɛ, a y'a ko, a ko ale tɛ silamɛ yɛrɛ, a yɛrɛ y'o fɔ. Ni kafiri y'a fɔ a kan ka faga, ni silamɛ ye Ala nani bɔra silamɛya kɔnɔ, i kɛra kafiri ye. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tajiru qad kafartum ba'da imanikum. Ala ko Ala ka ayaw, Ala ani Ala ka ayaw ani Ala ka cidenw, aw bɛ tilonkɛ kɛ n'o de, a kana ujura si fɔ, aw kafiriyara de dɔrɔn ka limaniya kɔfɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ nani, i y'a kɛ ni sɔbɛ ye o, i y'a kɛ ni tilonkɛ ye o, i y'a kɛ ni sinankoya ye, i ye kafiri de, i ye kafiri de ye, bɔra silamɛya kɔnɔ. Ala ko wa in nakasu aymanahum min ba'di ahadihim wa tanu fi dinikum faqatilu a'immata al-kufri la'allahum yantahun. Dɔnnikɛbaaw ye delila ta nin aya de la ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ nani ka diinɛ safuta, i kan ka faga de. Wa in nakasu aymanahum min ba'di ahadihim, Ala ko n'u y'u ka lahidu guruja, lahidu sirilen ninnu sirilen kɔfɛ, wa tanu fi dinikum, u y'a ka diinɛ lagosi, faqatilu a'immata al-kufri, a ye kafiriw ɲɛmaw a y'u kɛlɛ, a k'u faga. Innahum la aymana lahum, nunu lahidu t'an'u cɛ tuguni, la'allahum yantahuna, o na kɛ sababu ye nu ayiwa diinɛ lagosili u y'a dabila. Donc mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden nani, mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ nani, silamɛya sariya ko i kan ka faga, i kan ka faga. Kuma saba b'a la. Komi jamana yɛrɛ ye fagali ko de, fagali fɔ déjà, an tɛ tɛmɛ o kan, a ka faga, a sariya ye o de. Faranfasiya wɛrɛ min b'a la, o bɛ yen. N ko Seikhul Islam Bun Taymiya ye kitabu de dilan nin kan, sarimul masululun ala satimi rasuli, ko bamuru fosilen ciden ka nanibaga kan, kitabu n tɔgɔ ye o de. Cheikh Islam Bun Taymiya taw kitabu ta, Ala nanina, ciden nanina, a kiiriw b'a kɔnɔ. A ko ni mɔgɔ min ye Ala nani, ni tun ye kafiri de ye, Ala nani, i tun ye kafiri de ye, i se silamɛya kɔnɔ, i tubira Ala nani in kɔfɛ, i tubira, i sagira, i ye kɔnɔnajɛ tubu kɛ, an b'i to yen. Parce que Ala ko kuranɛ kɔnɔ, ciden ye sallallahu alaihi wa sallam, qul lillazina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa. A ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ, Muhammadu, a fɔ mɔgɔw ye minnu ye kafiriw ye, n'u y'u kafiriya dabila, junubu junubu tɛmɛn'u bolo, ni Ala yafara. N'i ye kafiri ye, Ala nani, n'i tubira, i ka tubu bɛ minɛ, kɔnɔnajɛ tubu. Ani Ala ko kuranɛ kɔnɔ, qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru junuba jami'a. A fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna ka junubu caman kɛ, ko n'u sagira, u tubira, ni Ala b'u ka tubu minɛ, ni Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. N'i ye Ala nani, i ye kafiri ye, i tubira, fagali t'i kan. Ni Ala nani k'i to silamɛya de kɔnɔ, i bɔra, i kɛra kafiri ye, i bɔra silamɛya kɔnɔ, ni tubira, sagi ka seeri kuma fila fɔ, i ka don. An b'i fana to yen ni kɔnɔnajɛya tuubu kɛra, nin ye Ala ta ye. Mais n'i ma tuubi, i b'i ta kan, i b'i faga, an b'i faga de. Bon, Sɛkul Islam bun Taymiya ye min giriya ciden ta la, a ko ni mɔgɔ min n'a ye ciden nani, n'a y'a sɔrɔ kafiri de don, a ma don silamɛya kɔnɔ yɛrɛ pewu, a ye ciden nani, n'a tuubira, an b'a ka tuubu minɛ, fagali t'a kan. Ala ka aya in kosɔn, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa. Ala ko kafiri na, n'a y'a ka kafiriya dabila, a ye jurumu jurumu kɛ kafiriya la, Ala yafara. A ko n'i ye ciden nani k'i to kafiriya de la, n'i tuubira, fagali t'i kan. Mais n'i ye ciden nani k'i to silamɛya de kɔnɔ, i ye ciden nani, i bɔra silamɛya kɔnɔ, i kafiriyara. Bon, n'i ko hari n tuubira, n bɛ sagi ka don silamɛya kɔnɔ, i ka tuubu bɛ ni Ala cɛ, mais an b'i faga de. Hari n'i tuubira, n'i ye silamɛ de ye ciden nani, hari n'i ko i tuubira de, an b'i faga de. I ka tuubu b'i ni Ala cɛ lagara. Sɛkul Islam bun Taymiya nin de giriya. N'an ye nin fɔ, dɔ bɛ kabako. A ko ni mɔgɔ min ye Ala nani, a tuubira, an b'a to yen, fagali t'a kan, an b'a ka tuubu minɛ. Mais ni mɔgɔ min ye ciden ɲani, a ka tuubu b'a ni Ala cɛ, mais an t'a to yen, an b'a faga. O la ciden ka nani ka bɔ Ala ka nani, ayi, Ala ka nani ka bɔ ciden ta ye. Mais Ala ka hakɛ, Ala y'a yira n na ko a yafara. Qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ala ko ale bɛ junubu bɛɛ yafa. Ala ta, ale y'a yira a yafara de. Ni Ala ta, o de y'a to an b'a to yen. Mais ciden ta, hadamaden hakɛ de don, hadamaden hakɛ de don. Anw tɛ se ka yafa ciden place la. Ni dɔw ko a ma yɛrɛ tile la, dɔw y'a nani, a y'u to yen, an b'a fɔ hɔn, o y'a yɛrɛ ka ɲɛnamaya de. Dɔw y'a nani a yɛrɛ ka ɲɛnamaya, a ye dɔw faga fana, o a yafara dɔw ma, a ye dɔw faga. An t'a dɔn ni ciden bɛ ɲɛnamaya la, a bɛ yafa ne ma ou bien a tɛ yafa ne ma, an t'a dɔn. O la ale tɛ diyagoya an ka ciden ka hakɛ bɔ a tigi la, an b'a faga de. Ni silamɛ de ye ciden nani, n'a ko hari n tuubira, i ka tuubi bɛ ni Ala cɛ, mais silamɛya sariya t'i to yen, a b'i faga de, a b'i faga. Bon, kuma saba de bɛ ko in na. Kuma fɔlɔtigi, olu ko ko ciden nanibaga, an y'a fɔ cogo min, ni silamɛ don, hali n'a tuubi, a b'a ni Ala cɛ, an b'a faga. Kuma filanatigi, ni mɔgɔ min ye Ala nani, a tuubira, an a tuubira ka taa Ala ma, a to a ka tuubu bɛ mina, fagali bɛ bɔ a kan. Nin tɛ fila ya. Kuma sabanan, u ko ni Ala nani ye, o ye ciden de nani, i tuubira, i ma tuubi, an b'i faga de. I ye Ala nani, i ye ciden nani, ka diina nani, i tuubira o, i ma tuubi o, an b'i faga de. I ka tuubi ni Ala cɛ lagara. Ahmad bun Hanbali ka majaabi bɛ nin de kan. Saudiya ka kiiri bɛ boli nin de kan sisan. Saudiya ka kadi n'u ka mahakama, Saudiya ka kiiri bɛ nin de kan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ kɔni Ala de nani, i ye diina nani, i ye ciden de nani, n'i ko hari n tuubira, i ka tuubi ni Ala cɛ, mais i t'i to diɲɛ kɔnɔ, i b'i faga de. I ta kunko tɔ b'i ni Ala cɛ lagara. Mais olu t'i to diɲɛ kɔnɔ. Kuma in juguya kosɔn, pour hadamaden wɛrɛ kan'i ka kuma in ɲɔgɔnna fɔ, Saudiya ka kiiri bɛ boli nin de kan sisan u ka jamana kɔnɔ. I ye Ala nani, i ye ciden nani, i ye diina nani, n'i sɔrɔla wa, n'i ko i tuubira, a b'i ni Ala cɛ lagara, mais i bɛ faga. Donc nin tigilamɔgɔ sariya nin de ye. Ayiwa, har an ka mɔgɔw fana, u ye min déclarer ye nin de fɔ. U ko silamɛya kɔnɔ dɔɔnikɛbaga bɛɛ ko nin tigi, mɔgɔ mɔgɔ ye diina nani, k'Ala nana, ka faga de. Awa, Ala k'o sabati nin tigi kan, parce que jamana in kɔnɔ, ninnu na ɲɔgɔnna ka kɛ dɛ. N'i y'a ye wa, ninnu na ɲɔgɔnna bɛ kɛ jamana ma, Mali ɲɔgɔnna ye, nin dɔrɔn de bɛ, nin dɔrɔn bɛ Mali, Mali dɔrɔn de nin ko sugu b'a kɔnɔ. K'i sigi réseaux sociaux kan ka diina nani, k'i sigi réseaux sociaux kan ka silamɛya nani, k'i sigi réseaux sociaux kan ka kuranɛ nani, ka Ala nani, i b'a ye Mali dɔrɔn de. Ni fɛn wɛrɛ ma nati fo minnu ma mɔgɔw ja farinya dɛ, min bɛ minnu b'u danbe ka taa silamɛya yɛrɛ ni silamɛ ɲɛmaya min ɲa ani sunna ma de, n'u b'a fɔ u da kɔnɔ, u da camancɛ kɔnɔ dɛ, ko an k'an da de ɲɔgɔn na, an k'an mako ɲɔgɔn na, an kana ɲɔgɔn lagosi de, o dɔrɔn de ye hadamaden ja farinya. I tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ, a tɛ ku i la o, a tɛ ku i la jamana wɛrɛ kɔnɔ ko i b'i da bɔ ninnu kɔrɔ. I t'a dafa, bolo bɛ da i kan, i bɛ minɛ a yɔrɔnin bɛɛ. Mais n'i y'a y'aw ka jamana kɔnɔ, Ala yɛrɛ bɛ nani, u b'a fɔ denw bɛ Ala bolo, Ala bɛ nani, o bɛ suma mɔgɔw la. A bɛ ko sugu minnu na jamana kɔnɔ dɛ, fo de ka dabila. Silamɛya ye silamɛ ye, diinɛ ye diinɛ de ye. Ala ko bɛɛ de ka jɛ k'ale Ala kelen pewu de bato. A ye ciden de ci ko bɛɛ de ka tugu ciden kɔ. Fo a k'o de yira mɔgɔw la ko diyagoya bɛɛ ka Ala kelen pewu de bato, fo kana fara Ala kan. Fo a k'o de yira jamanadenw na ko ciden kelen pewu de bɛ bato, seku tɛ, maaba tɛ, fo ciden de ka bato. Mais n'anw ko seku batola k'a ka seku bato kɛ, sufi k'a ka sufiya kɛ, seba naani k'a ka seba naani, a ka to a ka rafida n'a ka taabolo ka baasi t'a fana la. Ala nanina fana tɛ bɔ wa? Ala nanina bɛ bɔ. Silama ɲɛmaw min b'aw ka Mali silamaw a ye sagi ka taa Ala de ma, k'a yira mɔgɔw la ko danfɛn wɛrɛ si tɛ min kan ka bato, min bato tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. Kaburu ko min bɛ jamana in kɔnɔ, kaburu barika ɲini min bɛ jamana in kɔnɔ, a ka dabila. Fo a k'a yira bɛɛ la kɛnɛ ka de ko ciden wɛrɛ ma ci koyi, Ala ka ciden de cira an ma. Maaba ma ci, segu ma ci, waliju ma ci, karamɔgɔ ma ci, kabila kuntigi ma ci, jamana laada ma ci. B'i ka tugu ciden kɔ, min tɛ ciden kɔ, i bɛ nkalon min na, a dɔn bɛɛ k'a yir'i la i bɛ nkalon na. F'a ka ninnu de dɛsɛ ta jamana in kɔnɔ. A ka mɔgɔ ɲamari ɲuman ka mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma. N'aw yɛrɛ b'a kɛ ka diinɛ masalaha masalaha masalaha, minnu yɛrɛ bɛ tawhidi kɔ fɔ, minnu bɛ yɛrɛ bɛ ciden ka sunna fɔ, ka ciden ka bonyali fɔ, aw b'a fɔ k'olu ye kogɛlɛntigiw ye, k'u ka kuma cogo man ɲi, ko dirikita teriw de don. Ni Ala nanina bɔra don, a sigira ba, a tɛ se ka sigi o. Aw bɛ min fɔ, o tɛ se ka kɛ koyi. K'a fɔ e bɛ e de b'a fɔ ko e ye silamɛ ye, mumini ye, ko e bɛ sigi de k'i da bɔ ko bɛɛ la, i ka jɔyɔrɔ makari ni i ka jifa makari ni i ka balocogo makarilen, i yɛrɛ ma wuli ka sɛgɛn kɛ nin diinɛ ye, Ala k'i dɛmɛ ko i b'i lafiya. Ala bɛ wuli tileman dɛrɛndɛrɛ, o wulili sugu ɲɔgɔn dɔ fɔlen nin ye. An bɛ Ala deli, Ala ka jamana kisi, Ala ka jamana tanga, Ala k'an kɔlɔsi nin ko sugu, Ala k'u duga k'u bɔ jamana kɔnɔ, ka mɔgɔ sagi ka taa Ala ma, ka mɔgɔ sagi ka taa ciden ka sunna ma, la fahamu salafu salih. Ahan.